Kurantigɛ caya kama ministre bɔra ka kuma nka halisa malidenw nimisi ma wasa. Marifatigiw taara bi Gabero kan ni o bɛ Gawo mara la. Maa kelen ni tora la. Bafula bɛ école caman minɛra. Ɲɛnaminimafɛn kun b'u bolo. Balimaw aw bisimila ka don kibaru kɛnɛ kan. Kibara fɔlɔ min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ kuranko kan. A bɛ waati jan bɔ fɛn min ye kurantigɛ o kɛlen don ka maliyɛnw ga u kamana la. Kulekanw ani kiri ni wɔyɔ gannen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ minnu ka baara bɛnnen don kuran ma ani minnu ka sɛgɛnnafiɲɛ fɛnɛ gulonnen don a la. I b'a ye k'a fɔ ko kurantigɛ a fanga bonya kojugu ŋununukan ni kuma misɛnnin caman kun cayara bɔlɔlɔsiraw fɛ. Fɛn min ye o hukumu kɔnɔna ye min ye minisiri ye ni ale ka ca bɛnnen don kuranko ma ale bɔra ka lase dɔw kɛ. Lase min kɔnɔna la a ye gɛlɛya caman fɔ min ni a bɛ tali kɛ fɛn min ye énergie baarakɛcogo yɛrɛ kan. A ka lasew kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko fɛn min ye citerne camanba ye k'i b'a ye k'a fɔ ko olu de ɲɛma tununna ni tile 4 laban ninnu kɔnɔna la. A yira fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn min ye énergie kɔnɔna la fɛnɛ ko baarakɛla caman bɛ yen nɔ ko a bɛɛ lajɛlen tɛ ko a caman bɛ yen nɔ olu ka baara caman bɛ yen nɔ a bɛ taa tiɲɛni sira de fɛ ka tɛmɛ ɲali kan. A ye kɔrɔfɔw caman fɔ ka taa kuncɛ ni min ye k'a yira k'a fɔ ko siga kɔni tɛ min na kɔni ko o de ye k'a fɔ ko fɛn min ye arabadon octobre kalo tile 25 ko o bɛ kɛ waati ye waati min bɛna kɛ nɔgɔya daminɛ kuranko la jamana kɔnɔna la. I b'a ye k'a fɔ ko o octobre tile 25 kelen na ni o ye bi yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ ko malidenw caman y'a jateminɛ k'a yira k'a fɔ ko kɔrɔfɔ min ni a kɛra ani u tilala ka min ye k'a fɔ ko a cɛ ka jan ɲɔgɔn na sabula maa dɔw bɛ yen nɔ olu sira dibi la maa dɔw bɛ yen nɔ olu dugu jɛra ka sɔrɔ olu ka kuran tigɛlen don. I b'a ye k'a fɔ ko maa dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ olu ye tile tilancɛ bɛɛ lajɛlen kɛ kuran tigɛlen don alors que mɔgɔw tun y'a jigiya kosɛbɛ k'a fɔ ko ministre ka nin bɔli kɔfɛ ka kuma ka gɛlɛya ni fɛnw caman fɔ k'a yira k'a fɔ ko gouvernement a bɛna baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa ka se ka fɛn min ye nɔgɔya da ka o ta k'o kɛ kuranko la walasa malidenw bɛ se ka lafiya cogo min na. I b'a ye k'a fɔ ko o hukumu kelen de kɔnɔna la maliden caman bɛ yen nɔ olu yɛrɛ limaniyara k'a fɔ ko fɛn min ye kuranko ye ko ɲɛ tɛna sɔrɔ a la sisan nin waati in na olu caman y'u jigi kɛ groupe électrogène ye ni o ye n'i bɛ Bamako faaba yɛrɛ kɔnɔna la ni Mali yɔrɔ caman na i b'a ye k'a fɔ n'i bɛ tɛmɛ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye groupe électrogène ye o de bɛ bɔlɔnkɔnɔnaw caman na min ye finikalalaw ye fo ka taa se soudeur ka taa se hali cakɛda yɛrɛw fana ma minnu bɛ groupe électrogène ta fo olu bɛ a k'a la ni a mankan bɛ ɲɔgɔnna minɛ bɔlɔnkɔnɔnaw la. I b'a ye k'a fɔ ko o hukumu de kɔnɔna la fɛn min ye halisa malidenw u bɛ ka laɲiniw kɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye kuranko ye ɲɛ ka ɲini a la kosɛbɛ sabula adamadenya a gulonnen don kuranko la an bɛ don min na i ko bi nka minisiri kɔni a y'a yira k'a fɔ ko cɛsiriw bɛ sen na walasa fɛn min ye kuranko ye o bɛ se ka nɔgɔya waati na hali n'a y'a sɔrɔ malidenw u ma nimisi wasa sɔrɔ nin waati in na sabula gouvernement y'a yira k'a fɔ ko hali fɛn min ye centrale nucléaire ko ye ko olu marchew bɛɛ bɛ sen na nin waati in na walasa ka se ka o contrat signer ka se ka centrale nucléaire kelen nɔgɔ k'o ɲini k'o lase Mali ma walasa fɛn min ye kuranko ye malidenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ a la cogo min na. Kibaruya filanan min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ fɛn min ye Gabero ni ale ye village dɔ ye min ni a bɛ fɛn min ye Gawo mara kɔnɔna la. I b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye tɛnɛndo ye octobre kalo tile 23 nin ye marifatigilaka dɔw ye minnu n'u siya ma se ka dɔn fɔlɔ olu taara ka taa nin village masina ye attaquer village min ni u b'a wele ko Tarawele ni ale bɛ Gabero kɔnɔna la Gabero ni a fana bɛ fɛn min ye Gawo région kɔnɔna la. I b'a ye k'a fɔ ko seerew ka kuma la u y'a yira k'a fɔ ko nin marifatigi ninnu u donnen dugu kɔnɔna la fɛn min ye butigitigiw ye u taara ka taa dankari kɛ olu la ka tiɲɛni caman ta ka olu ka butigiw sɛgɛrɛ ka sɔrɔ ka bitigi caman bɛ yen nɔ ka olu fana jeni. I b'a ye k'a fɔ ko o seere kelen y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye maa kelen ɲɔgɔnna ko o ni tora la wa ko duguladen caman bɛ yen nɔ ko olu ye dugu u y'a bila walasa u ka se ka kisi cogo min na nin tiɲɛni wale tigilamɔgɔ ninnu n'o ye marifatigi ninnu u ka se ka kisi u tɔɔrɔ ma cogo min na. Kibaruya sabanan min bɛ an bolo o de ye Bafula bɛ mara ye. I b'a ye k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ n'u cɛsirilen don walasa kalan ka se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na. I b'a ye k'a fɔ ko olu ka wulikajɔ kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni an ka finitigilakaw fana ka dɛmɛ ye. I b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye ekɔliden caman nin tɛnɛndonya in na octobre kalo tile 23 tɛgɛ dara olu kan waati la waati min n'u b'a wele ko récréation ni o ye ekɔlidenw ka sɛgɛnnafiɲɛ bɔ waati ye. I b'a ye k'a fɔ ko nin finitigilaka ninnu n'o ye gendarmew ye olu tɛgɛ dara ekɔlidenw caman kan ni ekɔliden ninnu minɛlen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye ɲɛnaminimafɛnw i n'a fɔ drogue o de yera u bolo o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye commune yɛrɛ maire ye a y'a yira k'a fɔ ko nin wulikajɔ min ni a kɛra tantɔ ko a bɛna to sen na walasa ka se k'a dɔn nin denmisɛnnin ninnu o ye ekɔlidenw ye u sera ka nin ɲɛnaminimafɛn ninnu u sera k'a sɔrɔ sira jumɛn fɛ walasa fɛn min ye maa minnu bɛ a feere u ma a bɛ bɔ yɔrɔ min na olu ka se k'a dɔn a kɛbagaw olu ka se ka minɛ k'a bila fɛn min ye kiiri u ka bolo kan. Balima nin bɛ dansen kɛ an ka bi don kibaru kɛnɛ kan an ni ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna yɛrɛ.